Vraiment, on est ensemble, on joue aller là, à mon star fini, Maramo et Safi Tabati. Donc, ils sont très là, bien qu'à blanc, on tient comme je t'avais dans les semaines prochaines. Vraiment, on compte les barres. Folie d'or. Merci. Safifia jabate kon Safi jabate awore barga ba gore de barga ti ko ya ile ti saka ketane o kuma na ama fo Safi ne ala ka sungolo timi go ma jan am bela jire mo ala ka garsiga foni ala ka mina go noga ala ka Safi re mangoro ala ka dofra 6 ka keto pop maga misene o kuma ne bo be fuka dota bo fatra mine Diarani dron ñin dew ñin kerefe kan bawo yin kerefe idi mo do ikanu bagate mo ñin dew ñin kanu baga yin kerefe diarani tru ala ka sauncha ya ka ñeme no ala kana descendre no ala ka ñeme ula toujours ala kofe ne fani ba kofe ani ci kofe ni barmo kofe force fe bene la folo nte jatugu fo folo de wi nga famille donc nga foli belebele bari ala ka nyaw me nyogona ala ka jiyaw ma fa ala ka antonio foli bla jatigi chema na suma lu ka deme fene ba na abe fama to ko mi mbana na asenye fe ala foli be bela jani ala ka antonio ni ala ka na bo ne binde wartu do sumalo damne ni santia enveloppe dira ne ma enveloppe kofi tuguni wina na ni carton ye kile ani kori fin sugu chama bari ba ko donc nga foli buye ala ka antonio mo do be ki ga klokula wa bu ne utati mene tawri ba do ne ko utabonyo ne faga bani gera klibina ni ra di ventre di encore yo war fara no mais min ka ga chani wa ka dine Safi donc ala ka nyame no ko na saga ala kana bo on nana kana suntiga la anga sarfe akelo ka invitation blama ambe kana suntiga fe vraiment fin de mi jarani ambe na ma boya ma alibi anga star kanu mi bana che ala ka kanu sin alibi ala ka kanu sabati ala ka barka do anaka kanuna ala ka anto nyoy kira kanu ko so inga kuma kan kanye si club be ma quoi no original hein ay président wa we le président adjoint général de
fans club de tous les fans clubs quoi. Voilà, maintenant ne ka président général o Goumane ale be Côte d'Ivoire an ka foli belebele ba ale fana ye depuis a y'a bolo wuli a ma jigi n'o bɔra ye an ka président ba be n'o ye Bisora ye o y'an ka président général an ka foli ba ale fana ye donc ani club laden bɛɛ donc fɛn fɛn b'an ka star fɛ an fana b'o tigi fɛ ala k'an bɛɛ to ɲɔgɔn ye vraiment merci beaucoup. Ok, c'est Marwan Diabaté, l'enfant de Kita, VIP soutien présent, nous Safi Diabaté, fans club présent. Donc vraiment, je suis très content encore. Nous soulever Safi. Ale y'a to de nous en voler kana. Faga banimi, sarga bobi non. O bɛɛ n'a taw ta y'an wele ka n'an bila ka na sun tigɛ bon mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn i bɛ min fɔ bon ala de bɛ Safi sara duwawuden don barikaden don an bɛ duwawu kɛ hali bi ala ka sini kɛnɛya d'a ma sini kɛnɛya kɔni ni nafolo ɲuman an bɛ duwawu kɛ Safi hali bi mɔgɔ mɔgɔ ni bɛ nin kɛ ka silamɛw dɛmɛ vraiment an t'a dɔn n bɛna min f'i ye quoi vraiment moi quand même moi je suis très content ni fans club cɛ bɛɛ an bɛ yan vraiment merci. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله في ليلة القدر وما أدرك ما ليلة القدر ليلة القدر كلمة في الشهر من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره alhamdulillah an bɛ ala fo ka kira fo ka masaw fo ni na kanu min fana ye club denw se yan an b'u fana fo ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an ka sanw caya ni min daminɛlen filɛ nin san o san n'ala y'a kalifa ma k'a bɛ ka kɛ ala kana an dɛsɛ a la ala kana an dɛsɛ a la ala ka sugu bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye ala ka ɲɛma san ka foro ma ka ɲɛma caman bila k'an yɛrɛ kɔnɔ kira kanu kosɔn bidɔn ma kosɔn sallallahu alaihi wasallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الذي لا يضر ما يشاء شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلى الله عليه وسلم. Ai nani furushati wewe muombe furushati. Kama tuna asili kwa sisi mane. Hapa ni wapi na kwa ndio. Ni kati Tamati. Nanti kau dah boleh. Boleh jalan ni. Oh ya, mana nak boleh, mana nak boleh. Kalau ni tu ada kau. Dam de foi. Foi na dam foi. Ana orang yang mampu ni. Maram ni sini. Meto briga de hoje. Ani chama hoje. Boa bem. Donc ça veut dire que tu dois faire. Amma dirala. Beta da duka isa Au mtu estrela Aí iba lang ito kasi amadi dito.